kunnafoni sɛnsɛn kɛnɛ dɔ kɔnɔ Mary Garland ye laseli kɛ k'a fɔ ko a ye laɲini kɛ u ka sɛgɛsɛgɛli baara ninnu bɛ senna lakodɔnniya nka a ma ɲɛfɔli kɛ u mina ani a ma fɛn fɔ fɛnɛ jaabi minnu fɛnɛ sɔrɔla sɛgɛsɛgɛli baara ninnu na kan a ye parti républicain tɔndenw ka dafariɲaw n'u ka binganiw l'Amérique kiiri kotigiso kan fɛnɛ ko fɔ a ka laselikan dɔw la jabarani so dɔ kan a ye a yira k'a fɔ ko kiiri kotigiso bɛ nin kofasuyaw ta sɛbɛlɔ kosɛbɛ ani a y'a sɛbɛntiya fɛnɛ k'a fɔ awa ko an bɛ don mina ko bi ko nagakɔrɔ kiirikɛla dɔ y'i bolo don a koɲa kɔrɔ kaban laɲini kɛtɔ ka gundola hakɛw minnu bɛ baara ninnu na dakɛnɛ kan kiiri kotigiso ma sɔsɔli kɛ fiyewu Trump ka kɔkɔrɔ donbagaw ka laselikanw la minnu bɛ a yira k'a fɔ ko FBI bɛ ka masayaso Maison Blanche ka sɛbɛnw bilalen mara kɔnɔna la kaban ni a bɛ se ka lakɛɲɛ jamana ka lakana gundomafɛnw fɛ Washington Post kunnafoni sɛbɛn min bɔra alamisa ka laseliw la ye a yira k'a fɔ ko kayiti ninnu dɔw bɛ fiɲɛma kɛlɛkɛfɛnw ne u bɛ wele nansarakan na ko arme nucléaire de kan FBI ka nin sɛgɛsɛgɛli baarakɛ sira farimanba ninnu façon l'Amérique jamanakuntigi kɔrɔ kan lawaleyara ntɛnɛn tɛmɛnen na Donald Trump ka Mar-a-Lago so de kɔnɔna na Floride mara la. On November 2024, because that's the big one. Trump ye jalakili da FBI polisiw kan ko u ye u bolo don a furumuso Melania ka minɛnw na ka wolomali kɛ a ka finiw a n'a ka fɛn camanw cɛla araba tɛmɛnen na Trump ye a fɔ ko FBI tun bɛ se ka fɛn dɔ ngalonda kɛ ale la a ka nin baara ninnu senfɛ laselikɛlaw ye a yira k'a fɔ ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye l'Amérique kiiri siraw bɛ bila l'Amérique jamanakuntigi kɔrɔ la nin taabolo cogoyaw la tan.